Alors, président est mis fort. À quoi président Assimi Jama Bisim la Kuluba. Aye foli ke pamina aya jira ka fo o ani mogo caman jɛra ka Mali kunko fɔ Mali ko kan. Ayiwa an mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la. Ayiwa n'an sigira ka kuma nafa b'o la. Nka kuma bɛɛ maa dɔ kɛra seere ye o min kɛra seere ye o fɔra an kɔ. A labanna Mali kun dira a kɔ. Sisan an bɛ ka hakili sɔrɔ an ka an sigi Mali kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ an k'an fɛ tigɛra ɲɔgɔn na. Mali degunna a bɛ degun kɔnɔ an ka an jija an k'an dayɛlɛ ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Mali bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogo min an k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Mali bɛ se ka dilan cogo min an k'a dilan. Maa si tɛ kan ka ko maliyɛn fɛn o fɛn cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan bɛɛ ka na an ka kuma. An fana kɔni y'an se kɛ maa si ma to kɔfɛ k'an ma maa min wele minnu bɛ Mali kɔ kan o minnu bɛ Mali so kɔnɔ o kɛlɛ ye minnu bɔ ka taa jamana wɛrɛ o kɛlɛ ye minnu bɔ u sigiyɔrɔ ka na Bamakɔ da fɛ o an y'a bɛɛ wele an bɛna a bɛɛ wele an ka jɛ ka kuma. Ayiwa o kɔnɔna na aw minnu ye kunnafoni lasebaa ye doni de b'aw kun parce que ko fila don aw tila bɛɛ ye maa misɛn ye. Ni Mali jɔra aw kan k'a dɔn k'a fɔ a bɛ jɔ aw ye n'a cira a bɛ ci aw de kan. Donc bamananw ko yɛrɛ ɲini boli ni kɔnɔjuguya tɛ bɛn a kan k'a cɛsiri nin ko in ka sabati pour que an bɛɛ ka bɔ degun kɔnɔ. Kabi a daminɛ kuma n y'a fɔ aw ka mɔgɔw ye Salifu ni Dante ye ne ka kalanden ye Salifu ye n den ye. N y'a f'u ye aw minnu ye kunnafoni sibaa ye a ye dulɔki ɲigin mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛn dɔ la. Y'a dɔn bi n'i ye mɔgɔ ɲininka Bamakɔ kɔnɔ u b'a fɔ ne yɛrɛ y'a mɛn arajo la ne yɛrɛ y'a mɛn télévision na o kɔrɔ ye k'a fɔ aw ka kuma min fɔ u b'a jati fɛn ye. Mais n'aw min ka kuma jatilen don n'o ma kuma don ci t'a la. O kuma président ye min fɔ ne kɔni bɛ segin o kan k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye o dɔrɔn tɛ dɛ mais aw ka kumakan bɛ se yɔrɔ dɔrɔn maa caman ka kumakan tɛ se yen. O kuma a b'aw jija welewele ka se bɛɛ ma. Nin kuma min bɛ sen nɔ an bɛɛ de kungo don. Bon o ye bɛɛ ni hakilina de anw kɔni ye le ministre d'État a ye lettre ci parti politique bɛɛ ma. A m'a fɔ k'u wele télé la dɛ a m'u wele radio la a ye lettre ci parti bɛɛ ma u kana anw fɛ bamanan a bɛ ko bonya bɛ bonya basigi bɛ. Ni ma a bɛ kɛlɛ la n'a y'i wele n'an ka kuma i bɛ na hali ka da ne tɛrɔ o ye bonya dɔ ye. O kuma maliyɛn bɛɛ welelen don ni min y'i ban nali ma anw tɛ se ka juru siri maa na nka an kɔni ka ŋaniya ye bɛɛ ka na an ka kuma pour que faso ka bɔ nɔgɔrɔ ye k'an to kɛlɛ la faso tɛ bɔ nɔgɔrɔ cogo si la. Bon o ye n'an y'an sigi ni an kumana tuma min na ni siɲɛ b'a la ni siɲɛ t'a la an n'o ye ne tɛ o tɛ ne ka dɔnni ma s'o ma fɔlɔ.